ni Mali ni France cela Somali munumbe kembe kuma ebi France la sigide mimbe anfaya ale wulika joke kata anga ministre nyama fe una fundi sebo nguda da la kanya ala baw ka keni frafna klebe afeton kuluba mimbe nuba wule ka fo CDAO luka norabla min tumbe anfe Bamako ya Mali famaw ye nyogo yonke ka ira ni ma ko fulina le sababu nyongo ubabolo akaka kuso ni kasaw che ka bo anga jamana konnana o ko fesa CDAO re ma nyamaw uluye kuna fondo furubaya kuna fundi sebo yuda do ala ka nyafo ala baw ka keni jamana ka geleyaw ye sika fo bamimbe bi jamana famawda ka fo abena ke malden chema nam soma kilinkilin belajele ni nyonchela berebeleto mimbe nuba wule ka fo sadi o ye parti mi ni anyamaya be dogotoro Umar Mariko bolo olu ye kuna fundi kene sigi kunungo kuna fundi sebo yuda do ala kanya ala bawo nunu de ye bi donc baru fambawe o ko fe CDAO chama be bumuna da au klokan insha Allah ka donc baru labe ka lasi awma aw denge na badenge Ibrahim Jawara nege krafi o be Amza Sidibe bolo flake oreta aw bismillah abe baw aw bismillah kuna fondi seben l'indépendant aye ayira kafo ni Mali ani France ni ɲɔgɔn cɛ la ɲɔgɔn sama kɔni fanga boyalen bɛ kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni diɲɛsɛnɛ kelani diɲɛ kuluba min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Nations Unies olu ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bɛ kɛ san kɔnɔna na a ta ko 76 dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a taara kuma an faso Mali yɛrɛ tɔgɔ la nin kɛra fɛn ye fɛn min ni a kɛra dusumakasa ye ka ɲɛsin Faransi fanga ɲɛmaaw ma o hukumu kɔnɔ min ye kunnafoni sɛbɛn a ye a yira k'a fɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ bi Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fɛn min wele k'a fɔ baaraɲɔgɔnyaw nasiraw fɛ ka kɛɲɛ ni nin kalo in tile 26 san 2021 min ye Faransi lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ ale ye wulikajɔ kɛ ka taa minisiri ɲɛma ale jabala la kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ka kɛɲɛ ni Mohamed Aidara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye Faransi jamana ɲɛma ye Emmanuel Macron ale ye kunnafoni dɔw bɔ ka bin ka yira k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan n'o ye force Barkhane ye olu kɔni bɛ na u yɛrɛ ɲini dɔɔni ka bɔ an faso Mali kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga nin kuma in kɔni ale kɔni ma a faamu cogoya si la min ye diɲɛ kuluba min bɛ yen n'o ye Nations Unies ye olu ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ u bolo a ta ko 76 février septembre kalo tile 25 san 2021 dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye kɔrɔfɔ dɔw ta ka ɲɛsin Faransi fanga ɲɛmaaw ma ka yira k'a fɔ Faransi fanga ɲɛmaaw kɔni ye Mali de to avion kɔnɔ san legelege la ka sen k'i yɛrɛ ɲini ka Mali to yen ale bɛ Faransi ka waleya in bila o minɛn de kɔnɔna na nin kɛra kuma ye kuma min ni a gwanna kosɛbɛ Faransi fanga ɲɛmaaw la fa a kɛra sababu ye min ye Faransi fanga ɲɛmaa ye n'o ye Emmanuel Macron ale y'a ka dusumakasaw yira ka yira k'a fɔ ni Faransi ka cɛsiri ni wulikajɔ tun tɛ cɛncɛnfuga jamanaw la a tun bɛ kɛ baara ye wa a ye Mali yɛrɛ ta tɔgɔ ma ni ɲantuma tun y'a sɔrɔ hali fanga kulu tun tɛ yen u bɛ fɛn wele gouvernement o tun tɛ sɔrɔ Mali la nin waati ninnu na kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ nin kɔni kɛra sama-samali caman ye kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ ka to ka ɲɔgɔn jaabi min ye nin bɛɛ kɔfɛ sa Faransi ka lasigiden min bɛ yan nɔ o ye wulikajɔ kɛ ka taa marabolo ɲɛmaa yɛrɛ fɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye u ye min kɛ kumaɲɔgɔnya la a bɛ taa dɔ fo lɛrɛ 2 bɔɲɔgɔnko la jamana filaw olu ka gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye sama-samali ye jisuma bɛ se ka kɛ a kan cogo di ka se ka kumaɲɔgɔnw don u ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko min ye Faransi lasigiden ye n'o ye Joël Mayer ale bɔlen kɔ ani dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ka nin ɲɔgɔn ɲɛ la
a ye dakurunya damadɔni kɔni di kunnafonidilaw ma a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la Mali ani Faransi cɛ a bɛ waati jan jɛɲɔgɔnya de fɔ kofɔ sabu n'i ye a jateminɛ Mali ye Faransi baaraɲɔgɔn ye kabiri waati jan wa Faransi labɛnnen don tuma bɛɛ ka se ka dɛmɛ lase Mali ma min ye kanako nasiraw ye ani yakubali n'o ye développement ye olu nasiraw ye ka kumaw kɔni bolila o de kan wa a ye a yira k'a fɔ tiɲɛ don u mɛnna kuma na n'i y'a jateminɛ olu ka nin kuma ɲɔgɔnya in senfɛ a bɛ t'i jɔ fɔ lɛri fila bɔɲɔgɔnko la kumaɲɔgɔnw caman bolila k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya ninnu furaw bɛ se ka sɔrɔ cogo di ani jɛɲɔgɔnya min bɛ Faransi ni Mali cɛ ni a ko gɛlɛyalen bɛ bi jisuma bɛ se ka bɔ a ka cogo di cogo min na Mali ni Faransi u bɛ se ka baaraw kɛ ka nun don bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafaw sɔrɔ a la cogoya min na kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye Faransi fanga ɲɛmaaw ye olu kɔni nanen bɛ bi an fɛ yan nɔ a bɛ san caman bɔ bi min ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye a dɔ la a bɛ t'i jɔ fo san 8 bɔɲɛnko la nka a nana ye Mali fanga ɲɛmaaw kɔni fɛ ninnu ka wulikajɔ min bɛ yan bi san 8 bɔɲɛnko la a ma se ka kɛ fɛn ye fɛn min ni ɲɛtaw kɔni sɔrɔla a la sabu u nakun ye kɛlɛ min ye o kɛlɛ tɔ a bɛ ka juguya de sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nin ye gɛlɛyaba ye Faransi ka lasigiden min bɛ yan a ko tiɲɛ don o kuma minnu filɛ nin o bɛ fɔ bi nin ye kɛlɛ ye kɛlɛ min ni maa bɛ se k'a fɔ ko jamanaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ tɛ kɛlɛ min bɛ fɔ ko guerre asymétrique maa t'i jugu yɛrɛ dɔn a bɛ na daraka du i fɛ sɔgɔma sufɛ a bɛ wuli ka taa i kɛlɛ o kɛlɛ sugu ka gɛlɛn kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ ni bolow ma di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin ye n bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye kunnafoni sɛbɛn l'indépendant hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga ale fana ye dakurunya fila fɔ a ko ni Faransi ka lasigiden min nana foli la wala u nana kumaɲɔgɔnya na ale fɛ u kumana jamana filaw olu ka baaraɲɔgɔnya de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lakanabaliya nasiraw ye jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lakana cogo di jamana kɔnɔdenw bɛ se ka yakubayali sɔrɔ bɛɛ min bɛ wele faransikan na ko développement olu bɛ se ka sabati cogo di ani jamana kɔnɔdenw ka haminako ye fɛn minnu ye bi olu ka se ka ɲini ka sigi sen kan wa u ka kumaw bolila fɛn kan fɛn min n'u b'a wele k'a fɔ ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin min ye marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi ni olu bɛ ka alisilamɛya kɛlɛ ta ka wulikajɔ kɛ ni a ye ani min ye yuruku ni ŋanamu ye ani ɲangilibaliya u ka kumaw fanba a bolila o de kan kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant Naumana arajo nyetaga yo naumana ko naumana nyeta jama ko do naumana ko naumana dogi albabaw o l'indépendant kele aye ayira k'a fɔ min ye an ka finitigilakaw u bɛ wulikajɔ min na bi an soko yɛrɛ mara kɔnɔna na a nana wolo fɛn na fɛn min ni maa dɔ kɔni minɛna an ka finitigilakaw fɛ maa min tuma dɔ la ale kɛra sababu ye k'an ka polisilaka maa fila bonɛ u ni na waati tɛmɛnenw na ani ka dankari jamana kɔnɔden gansanw na dugu la dugu min n'u b'a wele k'a fɔ Watagunna kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'u b'u wele k'a fɔ garde nationale olu ka wulikajɔ dɔw senfɛ ka kɛɲɛ ni octobre kalo o tile 27 san 2021 u ye maa dɔ minɛ maa min ni u b'a wele k'a fɔ Mohamed Al Mukhtar Hari ni ma ɲi a yɛrɛla k'a fɔ ale ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma wa ale yɛrɛ kɛra sababu ye an ka finitigilaka maa fila bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u ni na min ye an ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Labɛzanga ka kɛɲɛ ni octobre kalo tile 14 tɛmɛnen ye kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen maa bɛ se k'a fɔ ale de tun bɛ kunnafoniw caman di min ye Bamanti tigilamɔgɔw ma wa u ka jateminɛw ka yɔrɔw cogo ɲɛfɔ an ka finitigilakaw u bɛ position minnu na k'o ɲɛfɔ min ye État islamique maaw ye minnu ka munumunu bɛnnen bɛ an sɔnko marabolo kɔni ma o maa do wa a yirala k'a fɔ fana u bɛ fɛn min wele k'a fɔ commando
a ka wulikajɔw fanga ka bon kɛlɛ yɛrɛ a taa siraw kan ale yɛrɛ kɛra sababu ye maa minnu ye maa 50 bɔɲɔgɔnko k'u bɔnɛ u nin na watagun na a tun bɛ olu cɛ la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni dɔgɔdonyaw minnu bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na siɲɛ kelen tuma dɔw la Sonko yɛrɛ mara kɔnɔna na an ka finitigilaka minnu bɛ yen ni olu bɛ wele k'a fɔ garde nationale u ka munumunu salo dɔw fɛ a yirala k'a fɔ u nana tɛgɛ kɛ ni ma kofɔlen yɛrɛ la ka bila an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ gendarme ka bila olu ka bolo kan ɲininkaliw kɔni nana busamisɛnnin gɔ a la kosɛbɛ o ɲininkali senfɛ a yɛrɛ nana sɔgɔ ni ye ka fɔɔnɔ waleya dɔw kɛra ale yɛrɛ nana jɔngo alaw fɔ olu la ka yira k'a fɔ ale ye maa ye maa min n'a ni marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka wulikajɔ kɛ jamana kɔnɔdenw ni finitigilakaw k'olu bɔnɛ u nin na baaraɲɔgɔnya dɔw tun bɛ ale ni olu ni ɲɔgɔn cɛ la wa ale yɛrɛ ka munumunu salo tun bɛnnen bɛ Sonko yɛrɛ mara yɛrɛ kɔnɔna na ani min ye jamana saba olu dancɛ u bɛ fɛn min wele faransikan na la zone des 3 frontières munumunu salo bɛnnen don olu ma kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn a ye a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen a nana jɔ a la k'a fɔ maa minnu kɛra sababu ye ka polisilaka maa 2 bɔnɛ u nin na min ye Mohamed Alassane ye ani Musa Dambele olu kɔni nana bɔnɛ u nin na k'u to u ka bolifɛn dɔw kɔnɔna na bolifɛn min ni u tun bɛ munumunu salo yɛrɛ la dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Fafa o munumunu la sa a yirala k'a fɔ mototigi jɛkulu dɔw kɔni nana u perepelatigɛw kun ma dɔn a waati la ka ni bolifɛntigi ninnu k'u minɛ ka taa n'u ye kungo yɛrɛ kɔnɔna na lɛri 48 kɔfɛ u su de nana ye k'a ye k'a fɔ u bɔnɛna u nin na a ye nin perepelatigɛw di an ka finitigilakaw gendarmew ma kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ maa dɔw maa min ni a ka wulikajɔ ka bɔ kulu kɔnɔ kulu min n'u b'a wele k'a fɔ État islamique au Grand Sahara ani olu bɛ ɲɔgɔn kan fɔ kosɛbɛ wa a yirala k'a fɔ waati tɛmɛnen yɛrɛ la min ye maa 50 bɔɲɔgɔnko jamana kɔnɔden gansanw na olu nana bɔnɛ u nin na watagunda nin kɛra gɛlɛyaba ye wa n'i ye jateminɛ kɛ ni maa kofɔlen ale ka wulikajɔw senfɛ a kɛra basigibaliyaw caman de ye ka ɲɛsin watagunaw marabolo ani Sonko marabolow ma kunnafoni sɛbɛn l'indépendant harbi a ye a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni a bonyana ni maa kofɔlen in kan a nana kɛ sababu ye a ye maa dɔw tɔgɔ kɔni fɔ o dɔ ye Mohamed Al Mukhtar ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o bɛ sɔrɔ Gao ani Abdul Kadri de Gao fo ka taa bila Musa Mahamadu Sonko ninnu bɛɛ ye État islamique au Grand Sahara o maaw ye wulikajɔw kɔni kɛra ɲɛɲiniw bɛ ka kɛ bi sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ka se ka nin maa kofɔlen ninnu k'u minɛ u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant harbi a ye a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ale tun bɛ maaw la maa min ni u kɛra sababu ye hali ka maa dɔw minɛ k'u bolow n'u senw tigɛ a yirala k'a fɔ waati tɛmɛnenw na Sonko yɛrɛ mara kɔnɔna na maa dɔw sɔrɔla mun ye sonyɛni dɔw kɛ o sonyɛni senfɛ a yirala k'a fɔ u y'u minɛ ka dɔw yɛrɛ sen tigɛ ka dɔw bolo tigɛ ka bɔ u la fo bi a kow kɔni bɛ ka yakubaya an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni sɛbɛn l'indépendant harbi a ye a yira k'a fɔ hakililajigila min ye mɛkalo tile 2 san 2000 ani san 21 ninnu kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔden gansan maa 3 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni bɔnɛ u nin na nin kɛra gɛlɛyaba ye fo a kɛra sababu ye maa caman kɔni olu tun bɛ fɛ ka wuli ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila harbi a ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka se ka nin maa kofɔlen in koro u ka baaraw tun bɛ kɛ kɛcogo minnu na u dagayɔrɔw bɛ fan jumɛn fɛ u bɛ ka baaraw kɛ jɔn de y'u ka ɲɛmaaw ye dugu jumɛn ni dugu jumɛn de b'u ka maraw kɔnɔna na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant lamɛnbaaw kunnafoni di sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ bɛrɛbɛrɛtɔn min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Sadi ni ye ale kɔfɔ o bɛ maaw hakili jigin dɔgɔtɔrɔ Umaru Maruko la ka kɛɲɛ ni Umaru Angoyiba ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen ni ale ka wulikajɔw bɛnnen bɛ ka jamana kɔnɔdenw wala farafinnadenw fara ɲɔgɔn kan démocratie yɛrɛ nasira fɛ ani
bɛɛ y'a yɛrɛ nasira fɛ u bɛ fɛn wele faransikan na le parti solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance SADI u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ u yɛrɛ jabala la fɛn min bɛ wele faransikan na ko conférence de presse ka kɛɲɛ ni kunungo ye kunnafoni sɛbɛn l'indépendant wala n k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ nin kɛnɛ in yɛrɛ kan SADI ɲɛmaaw olu caman tun bɛ yen wa SADI yɛrɛ kanubaw ni SADI tɔndenw olu fana caman tun bɛ yen sigi yɛrɛ tun bɛ mun kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a jira k'a fɔ min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen bi jamana faamaw bɛ ka wulikajɔ kɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka hakili jagabaw ani fɛlaw di jamana yɛrɛ mara taabolo kan u bɛ fɛn wele faransikan na ko assise nationale de la refondation yɛlɛmaba minnu kan ka don jamana yɛrɛ ka taabolo kan olu sigiw ko kumaw bɛ sen na n'i ye parti SADI yɛrɛ lajɛ ale ka hakilina ye min ye nin sigi ko in na ale kɔni ye a ye u ka ɲɛmaba tɔgɔ la wala ka ɲɛmaba ka kuma na a ye a yira k'a fɔ min ye nin kuma ninnu ye wa nin kɔni ye ka maaw ko nin nɛgɛ de nin ye politiki nɛgɛ nasiraw de ye ka se k'a fɔ k'u bɛ sigi kɔni kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ la a bɛ komi sigi min kɛra Ibrahim Boubacar Keita ale n'a ka maaw fɛ ni o ye dialogue national inclusif deni kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a ko siga kɔni t'a la ni sigi min kofɔlen bɛ bi nin ye nafolo kasara de ye nin ye nafolo tiɲɛ de ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga ani a baaraɲɔgɔnw u ye a yira k'a fɔ u bɛna sigi kɛ sigi in kunnama wala musaka a bɛ t'i jɔ fo miliyari 2 ani kunkan kɔnfɛn bɔɲɔgɔnko ale kɔni ka yeta la n'o ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ye nin kɔni ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga nin ye waleɲuman dɔn de ye a bolo ka ɲɛsin a jɛɲɔgɔn minnu tun bɛ M5 RFP kɔnɔ minnu kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔni bɔnɛ nin ye olu de waleɲuman dɔntɔ ye sabu laɲini foyi tɛ nin sigi la ka se ka dɔ de fara fanga kan ka tɛmɛ fanga a taabolow kɔni kan a n'a kundamaw kan wa ale yɛrɛ ka yeta la a dɔ la nin ye k'a fɔ de ka nafolo yɛrɛ ka u yɛrɛ yakubaya ni nafolo ye sɔrɔ nasiraw fɛ k'u kɔngɔnw fan a la kunnafoni sɛbɛn a ye a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a ko ale kɔni bɛ min fɔ min ye SADI ye olu kɔni labɛnnen don yɛlɛma nasiraw o hakilina minnu bɛ olu la siga kɔni t'a la fiyewu olu labɛnnen don k'o baaraw kɔni kɛ wa u farala maaw kan maa minnu n'u ye wulikajɔ kɛ Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga nɔfɛ waati tɛmɛnenw na ka se ka fanga in daga bɔ jamana kɔnɔdenw da la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye nin sigi in yɛrɛ kɔnɔna ye parti SADI a ka kolatigɛba min bɛ yen ni o ye segali ye o ye kuma ta Mohamed Akeratal a ko min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen ni a bɛ k'a fɔ bi ko ka o sigi ka kalataw baaraw ninnu don ka kalataw sɛgɛsɛgɛliw kɛ ale kɔni fɛ nin tɛ waleya kɔni ye waleya min ni a bɛ se ka dan sigi suyɛnni ani ŋanamu kalataw nasiraw kɔni fɛ sinon n'i ye jateminɛ kɛ min ye minisiri min bɛ yen bi ni ale ɲɛsilen bɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ taacogow la jamana yɛrɛ a fɛɛrɛw kɔlɔsili ani jamana mara taacogo ɲuman na olu kan ka kɛ maa ye maa min ni o bɛna sigi in labɛn ka se ka élection a jɛlenw kɔni kɛ ka sɔrɔ namarama k'a la sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye fanga ɲɛmaya bɛ min bolo bi minisiri ani président fo ka taa bila minisiri min bɛ yen ni ale ɲɛsilen bɛ administration territoriale ma ninnu maaw b'a jigiya k'a fɔ ninnu si tɛ n'u kan bɔ tuguni kalata yɛrɛ nɔfɛ u bɛ a yira k'a fɔ kalata baaraw bɛ se ka labɛn ni administration territoriale ni seni ye ka sɔrɔ nɔgɔ foyi ma se ka dɔ a la nka n'i ye nin ko in kɔni lajɛ wa tuma dɔ la siga yɛrɛ belebele o bɛ se ka kɛ a ko in kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn hali bi kunnafoni sɛbɛn hali bi soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a ko gɛlɛyaw faralen bɛ gɛlɛyaw kan bi sabu n'i ye Mali yɛrɛ taabolo lajɛ lakanabalilaw olu kɔni sabatilen bɛ bi siga kɔni t'a la nka o n'a ta bɛɛ min ye jamana faamaw ye ale kɔni fɛ u bɛ ka na usine de dilan usine min ni président ani députéw olu bɛna dilan usine min kɔnɔna na ka u yɛrɛ sagonamaw kɔni ta k'olu sugandi minnu ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ M5 RFP kɔnɔ a dɔ la
wele ka maaw b'u bolo u ka se ka kɛ ɲɛmaa ye nga olu kɔni fɛ o tɛna tɛmɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na. Kunnafoni sɛbɛn hali bi a ka lakali la a ye a yira k'a fɔ min ye parti yɛrɛ a ɲɛmaa min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ monsieur Cheikh Jara ale ye parti kolatigɛba ye min bɛ parti ka baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn. Ale ye perepelelatigɛw di ka kɛɲɛ ni MINUSMA maaw olu ka rapport min kɛra k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ ka taa bila juillet kalo tile 30 san 2021 ale ye a yira k'a fɔ maa 500 ani maa 27 bɔɲɔngo olu kɔni bɔnɛna u nin na wa a yirala k'a fɔ maa 400 ani maa 21 ɲɔgɔn olu kɔni tununa wa dɔw yɛrɛ belesela u bɛ fɛn wele k'a fɔ ka jogin waliyajugu ninnu senfɛ. Kunnafoni sɛbɛn haribi ale ka lakali la a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛkɛ bi ni munumunu minnu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ lakanabaliya nasiraw fɛ kunnafoniw y'a a yira k'a fɔ kabini kalo min tɛmɛna ni o ye juillet kalo ye a yirala k'a fɔ maa 1000 ani maa 100 bɔɲɔngo olu de ye kɔlɔlɔw sɔrɔ a senfɛ wa a yirala k'a fɔ dugu camanw de bɛ bi dugu minnu ni a datugulen don bi min ye k'a fɔ Banbanci tigilamɔgɔw u kɛlen don k'u ka sariyaw yɛrɛ boli u kan o dugu dɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ office du Niger ye ɲɔnɔ maraw kɔnɔna na wa dugu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ i n'a fɔ Jɛnɛ i n'a fɔ Tɛnɛngun i n'a fɔ dɔngɔnɔw ka dugu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Pays Dogon ninnu bɛɛ kɛmɛ bi ka kɔlɔlɔw kɔni sɔrɔ a senfɛ. Kunnafoni sɛbɛn haribi a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ parti politigiw olu bɛ dɛmɛ minnu sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ka nasiraw fɛ. Dɔgɔtɔrɔ Umaru Maruko a y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la olu bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔw ma sabu jamana ɲɛmaa bɛ minnu bolo bi u bɛ sariya sɔsɔ la sariya sɔsɔ min ni jamana de ye a waleya k'a fɔ parti politigiw olu ni dɛmɛ kan kan an bɛ waati min na i ko sisan k'a daminɛ san 2019 ka taa bila san 2020 na parti politigiw ka dɛmɛ hali bi a ma se ka se u ka wagandew kɔnɔna na wala u ka sɔrɔw kɔnɔna na ni dun ye jateminɛ kɛ sariyaw di ye perepelelatigɛw di sariya min bɛ wele k'a fɔ loi numéro 05047 o bɛ perepelelatigɛw di k'a ta min ye utikalo tile 18 san 2005 k'a yira k'a fɔ parti politiki minnu bɛ yen ni olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ fanga ɲini ma nin ye hakɛ ye ka di olu ma n'i ye jateminɛ kɛ a article 29 na ale bɛ a yira k'a fɔ sariya kɛrɛnkɛrɛnnen de taara k'a fɔ min ye parti politigiw ye u ka hakɛw ka di u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na parti nasiraw fɛ o ye kɛra wajibi de ye jamana faamaw ma u ka se ka o baaraw kɔni sigi sen kan nka olu kɔni bɛ min fɔ don n'a nataw la olu bɛna wuli ka nin baara in ta wala ka nin waleya in ta ka ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔw ma u ka se ka perepelatigɛ di sabu u ka hakɛw de don wa u ka kɛ u tɛna to yen cogoya si la kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako.